Sibiri Sibiri Anison Jalembe au Bismillah Sombada na renouveau kumaso bakonna la yana au munu be kan laje radio renouveau sans faire au be kan na me radio renouveau sans faire ambe au fuka wal mado bo konda la minna au munu be ansoro anga bololo sra fait renouveau FM TV au munu be ansoro au sans faire page Facebook la aba au fuka wal mado au munu be an laje renouveau télévision sans faire amba fongo au tangana hakila jiginde do ne jamu kan Sibiri mimbe sigi kuna fundila obe na kana kuma jamana kunkan koka amba do ka fo jamana kunkan ko ye juma ye bi Sibiri do ya ina nega kanye ta anikele wakati CEDEAO manyama okanga nyogo soro kunkan ko ye ko sabaye Mali Burkina ani Guinée olu kunkan ko bina fonga Mali ta joro ka boala ka so ke mal de on hakili bala ka foko nyangini mini o bine banka kabi février kalo kile kononton ko bina wili ka boyenno kuna fundila obe ndo hakila di akan gouvernement ani kunafoni di jekulu bembalia o dugu jelendo olu ni nyonga kabi wakati janga awarala ni ndoko ku ingona kaso yake kundo amena nyefolike akoka na mboro la anga jamana fere tomba fla RPM ani IRD niye kalata korota ka jatemna kalata laba mi kare bay kafo o joro folo ani joro flana tigwe wani ya ta député kunda flani ni nu fla de ka député kunga chani bela jelenta ye bembalia dugu jelendo ni tomba fla konnala fo utonde o dama be kiri bina kunka afan fla bela jelen fe muna nanaye munganga ke amina hakina amerika oluka ansera ka ambolo da ambaraka nyoka ananterika munu ka sobada na olu de fla niye sori Ibrahim Diallo kabo renouveau la sori insogama kaba mifo foli jaranye an jelengo munun be kene kono paytaw basaro kata security ku bela jelen fo awo munu masse kene kono nu uba enflela émission teme peut-être no fréquent ku fo la medire jekulu ambu bela jelen ajaru bela jelen mama sogolembe télé ni radio la sangay kono mali ko kan ko ala ka tlera dama amina ya rabbi ala ka jamana basgi amin amina baro mun ke suma dayna ala ka do tlok na dila amina ya rabbi ko ma ala ka di bela jelema soriya fo ka ba bokar paita o ka bo aujourd'hui mali ani radio ran parla bokar insogam ba kaba insogam ba mbe fulu ajarani parce que modou fo kuma be émission débat organisé amano fu mo ga do ñira ñami jole na fenêtre la fo mo ga do voilà fo mo ga do si jogo ite la via voilà donc o fulu blé té bon mbaro ke ñoo mbolu fene fo parce que kana ki dadu maliko la bi am yorom na mano ani koloti ba nenu bala fananu bala bananu bala no be adoye parce que ambe anga ciu bla kana si ta maliko kuma defo mais il faut la mo be ka alla ge renouveau sans fait mo be ka la mais renouveau FM sans fait ani awka kuna fon di sira belajile ngamba belajile fo renouveau yere barakelo mo folo fo mo la bambe belajile fo ayo ajaranye kuresi sise alebe mali tribune kuresi sise ini nyangma aba nansoba isa kaba donc to ya fo cium na fana be belajile fo ni en fleur bana la mi baga belajile fo be fo la ka baro be sahaba ma ka crise solution ni commandement do anda mo me jamana blasera ala kan ben here bi jam Mustafa amina basaro aidara kabo amapula basaro ini nyangma isa ini so il faut ka amborga nyon fo ka technicien radio nyama ya san fu la sibema nga fuli bele way flebero télé radio fu ka si web ma internet parce qu'on va de renouveau internet dans la émission transmis direct là donc ka foko jamana kodo maro la glina oti kileni no fene de baja parce que ko ñoo sama sa yi soli kono tiebe sura kono donc ni tiebe mota ni film no morala o ante mais la ni te dore ni ma to jamana mesega sinsro ngaka tanye sabati chubamina donc ka fuli di ma ajaranye fe fuli di aw kilingen la bela jele ma duko ko aw munu te salia na la kana aw hakilna di jamana kungan ko kan mi nye réalisation e Ousmane Togo nege krafe radio ani télé fan fe bintu napo résidentiel na Dramane Kone ola yani anga doni bakuruba nun konna la amba do ka fo ko ba were be o ye ka fo Mali kanka jouer Coupe d'Afrique qualification na Coupe d'Afrique mina kanga ke Côte d'Ivoire ka o fe no encore ya no o qualification o volontan folo be bi Mali ni Congo ni nyonga te basala anga damela hakina jumem bi la munye i haklim ne ni volontan ko kunga ko ka so ya ke volontan mana dam ne ko me tasro kulisu ni kuma ka cha no fe. D'accord, Issa. Oui, je crois que mi Beaglim oui Kafoko ni entraîneur croyant boulot.
mi ku ballon tanga équipe nationale la katama alni ama carrière jang équipe nationale la mais mo croire donc ni sélectionneur croire na forcément doit cliver jo fait mi ni match de préparation isa mata gala ko faut ko bola kadaka kuma la men ngalike minu be anga ballon temps la benila aussi ko jumeni oui isa kuma la mo bisigo ngalike kada munikam iba yeko kabala ni o équipe nationale d'Agayoro Issa Galea ba donné no au yoro la beni la donné kola qui a fait que l'équipe nationale me wati mina bi ou nana hôtel l'amitié de kono or équipe magobe cadre mina pour pouvoir se concentrer à l'amitié au cadre nous be hôtel l'amitié là l'accès est beaucoup plus facile magobe donga bobe se ga tiao ka tout dola et puis kafo ka hôtel l'amitié là kana faut 26 mars là pour comment on appelle entraînement ni faire à 5 kabo or na be kabala il veut biga chabru ko nebe terna et puis à tout moment comment on appelle ballon mais se gata donc forcément il va y avoir impacté or au-delà de ça il va ni match nous 48 heures avant terrain me dit Kafouma donc Kafouma dont le choisi Mali beta repérage la domna domi ko beta repérage la Mali beta ko beta domna l'équipe était obligée de se déplacer sur Kabala pour attaquer entraînement au même moment il va quand stade ton nous fait moi j'ai vu des entraîneurs depuis un moment où vous plaignez dans la nous ou gazon qu'on fait donc je crois qu'il est important que anga sika lu mécanisme en place calendrier donné nous ça en avance calendrier on te tue à donner la mena donc comme nous ni kabala mise en c'est-à-dire qu'à l'abbé pour que l'équipe manana wati akana blanim kela nous quand de façon permanente c'est-à-dire quand que wati be pour dabla maintenant mi digene karam ko croire ça mi journal sur ni soja ko jugo mo mi no mo daile no très ouvert parce que conférence de presse la ñona kera fula keleni pour annoncer la liste donc mercredi je crois bien ani journal sur fait ñona pour ga kuma ñona ke ou ñona che amba da tenir chronique oui mara subay ale ni journal sur chogu ngerale mu aka digene karam ko ya wati kono donc Eric si vous chelbe fait ka miti boy ka kuma ñona tendu kuma be ani journal sur kasi akuma équipe ka donc on suppose que au mena ke baraye baramena ke bara sabati lenye parce que comme je l'ai dit journal sur fait nous avec la table ni boule la main et ka fait la sur la kono mi matu équipe c'est à Sanso en tout cas on espère bien que bi on c'est à Sanso comme ça a été à la dernière rencontre migrale on les a battus je crois bien 4 buts à 1 ou 4 buts à 2 mais 4 buts mais bon en tête ni aga jamana be kata compétition na al Niger do j'étais tout ni sevedo donc à la qualification n'aura Mali antagoniste ya sorry Ibrahim Diallo allez présenter pour effectivement kaba ambe do donner que Mali parce que il va do fin flabé Mali kono Mali on be ñoo soro ula kosobe noy anka armée ani balontay ni o fin flabé ke ka fin bala Mali ye clé bon Basro est pour min dit parce que en réalité ballon côté n'est en fait mais ni Mali be bo capita jouer jamana wore contre là tiens là mais intéressé au là bon pour le moment entraîneur courant min flanier qui aura djele mi ka foko akelme ka daile kuna fondi lawi ça c'est une très bonne nouvelle parce que de la chamambe kuna ballon tank ogumo kon là oui kuna fondi law ka accès wakati de la kuna folina volontaire kunkan ka wala lu ke ka bla solo ke c'est important donc dès le départ n'allez sera ko au miti ko briser ka boy pour moi je crois que espoir babé ka foko amana se ka sans qualification na ka do ke anka éblouer ko alaka se boya alaka duma bon et kaba ibaro Mali blondan ko kuma ka gelen parce que souvent je me pose la question est-ce que amika blonda gagner de kama ou ko futale kama parce que ni alage kabala jora ka équipe nationale nous nana katu bisimila ou bon entraînement nous font que lafia là bon na fera ko bi o lafia ti responsabilité ma situé mo ma sanctionné là bon en même temps jigi dans moment c'est cette question que je me posais c'est une question toute simple. Mouna Kabala n'est pas disponible mais responsable yi Johnny ko puni si réellement si réellement volontaire quoi c'est pas la première fois aussi oui mais c'est ça non c'est ça c'est dire que anga koto yo waru de bo ka do volontaire na malon be wuli mo bi sa fond be ke mais nous ba volontaire ko no sonna luka logique kubuta e beka yoron do fenga do so ne ba ko diu so ne tsaka famu aka boni agrima quoi
tiens là bon comme c'est-à-dire que à kuma bɛ an b'a fɔ an ka fɛn o fɛn b'a sɔrɔ mɔgɔ wɔɔrɔ de nɔ comme bɛɛ ko entraîneur de man ɲi bon entraîneur falenna maintenant on y va tɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ sinon ne kɔni bolo si réellement an bɛ fɛ ka avancer il faut que si réellement an bɛ fɛ ka avancer c'est-à-dire que secteur bɛ yen k'a bɛ da bɛ don ballontan na an ka a bɛɛ ni flottement nana dɔrɔn non ni flottant il faut ça il faut sortir de cette impunité et où mɔgɔw bɛ fɛnw kɛ fɛn ti bɔ a la wa foyi ti bɔ a la ayiwa vraiment il faut sortir de ça ayiwa an bɛ Issa me kuma laban min faudra frère la même Bieko il y a eu un problème parce que dans un premier temps il dit son gɛlɛya 2000 francs ka taa fo 1000 donc il a fallu que mɔgɔw ka manifester au kɔnɔna pour amener le ticket à 1000 francs je crois que ah bon même au frère la responsabilité là faut c'est ça le problème c'est triste quoi an caman ye émission k'a kan ne yɛrɛ personnel ne ye émission k'a kan k'a dénoncer parce que a tɛ faamu jamana bɛ crise min kɔnɔ bi ani diɲɛ bɛ cogo oui mais il va dénoncer mais fɛn de ti bɔ a la c'est ça le problème an ka taa ɲɛfɛ an bɛ dugawu don min ye équipe nationale ka nin bɔli fɔlɔ Eric Sekou Shell ale ka hukumu kɔnɔ ala k'a ni sababa bɛɛ match ye 19h wagati ye bi ko tickets sɔngɔ jiginna donc mɔgɔw bɛ se ka t'u ka ticket san ka taa équipe nationale a supporter ko wɛrɛ bɛ yen nɔ bi o ye nɛgɛ kanɲɛ 11 wagati Mali kan ka kuma kan ka fɔ CEDEAO ani UEMOA olu bɛɛ lajɛlen bankun sanfɛ ka sɔrɔ kɛ kabi février kalo tile 9 sanction binna anw ka jamana ani jamana wɛrɛw kan ayiwa an b'a ye ka fɔ ko ninnu na kunnafoni kɔni bɛ yen ka fɔ ko sanction kan ka wuli nka Sori Ibrahim Diallo ni a fɔra ko e ka enjeu situé e yɛrɛ bolo enjeu ye jumɛn ye bi Accra ni kunbɛn in na siga t'a la kunbɛn in na sanction bɛ levé Sori fana tɛ se k'o fɔ ten kaba an ye kunnafonidilaw de an bɛ kunnafoni ɲini donc on a la certitude que sanction bɛ levé mais gɛlɛya dɔ bɛ a kɔnɔ parce que à partir du moment Assimi a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka Badawudi Muktar Wan bila kɛrɛfɛ k'a fɔ communauté internationale ye ani min bɛ ka jukɔrɔma tintin n'o ye Faransi ye ko maliyɛnw mako bɛ kalata jɛlen de la depuis o don ka na bila bi la samasamani de bɛ fo kana se sanction ma n'o kɛra le 9 février 2022 an bɛ embargo kɔnɔ CEDEAO ni UEMOA ka janfa kɔnɔ n'a fɔra kalo 6 kɔfɛ kaba maliyɛnw kɛra ko o degun bɛɛ kun fo communauté internationale yɛrɛ an sigilen tɛ ni min ye ni a gɛlɛya bɛɛ lajɛlen jubaju sɔrɔla Mali nɔfɛ ni Mali ye do jamana ye ni diɲɛ yɛrɛ ye kɔlɔlɔ sɔrɔ ni communauté internationale yɛrɛ ko an ka wuli an ye min kɛ Mali la an ka segin an kɔ o de bɛna taa rectifier fili min kɛra donc wajibi la kaba sanction in bɛ lever mais an fɛnɛ an k'an sigi n'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ yɔrɔ dɔ la an fɛnɛ ka ɲakumu kan mais min kɔni jɛlen don bɛnkan bɛ sɔrɔ sabula transition mandat ko min bɛ yen kalo 16 kalo 24 kalo 12 an ye dama sumusumuli kɛ Mali kɔnɔ ani kɔ kan kalo 18 bolo bɛna tengu o kan négociation bɛna kɛ o kɔnɔna la je crois que o de bɛna kɛ pour que jamana ka avancer c'est vrai que sanction n'u y'u effet contrairement à ce que minnu ye sanction yɛrɛ ta n'i y'a jira a bɛ kunbu kɔnɔ ko a bɛna kɛ cogo min a ma kɛ ten tɔ est ce que o fana tɛ nous pousser ka sanction ninnu wuli parce que u kun fɛ ko Mali bɛna dɛsɛ cogo min est ce que a dɛsɛra de oui mais est ce que olu fana ces sanctions fana taara dans ce sens puisque mɔgɔ kun sera n'embargo mun ɲɛ yɛrɛ réellement CEDEAO ni UEMOA ma taa encore dans ce sens puisque instabilité politique bɛ Mali ni a frontière jamana bɛɛ lajɛlen tɛ et puis analyse moi je l'ai faite depuis daminɛ la ni u kun taara embargo fermé la i n'a fɔ UEMOA ni wari donna BCEAO la a tɛ bɔ tuguni ka état affixé yɛrɛ carburant ko ni fɛnw na ça allait être vraiment un soulèvement dans tout le Sahel ce qui était sûr puisque jamana fɛn bɛ k'an entouré a bɛɛ i b'a sɔrɔ u sigilen don cogo min na a man di comment dire jamanadenw ye pour que opposition sont aujourd'hui très très forte k'a daminɛ Sénégal la ka taa Côte d'Ivoire la ka taa Niger la ka na Burkina la an y'a ye Burkina ta kɔni kɛra sanction kɛra dɔrɔn an y'a ye coup d'état kɛra Burkina et puis c'est ainsi de suite n'a kun continuera dans ce sens k'u bɛ Mali affixé avec un pays qui a subi des guerres, qui a subi du terrorisme, qui a subi toutes sortes de trucs. Ni CEDEAO kun farala kan k'a bɛ Mali affixé dɔrɔn a kun bɛ kɛ soulèvement dans le Sahel. Donc ce qui a fait que olu yɛrɛ recule ta. Donc pour dire que mɔgɔw bɛ ka sanction kɛra c'est vrai.
sanction mais chama ya donc on la ansera ka supporter sanction ina fo CEDEAO ka fermeture yɛrɛ bɛ sababu mana wari don a tɛ bɔ ni Côte d'Ivoire tɛ jamana si se ka ta 3 mois 4 mois a tɛ puisque a tɛna fɔ CEDEAO de fɔlɔ de bɛ fɛn non c'est nous qui avons accepté un système monétaire wari bɛ passer cogo dɔ de la ka don an bɛɛ de ka jama kan don bon n'a fɔra ko k'o tigɛ wari mana don a tɛ bɔ tuguni mais wagati dɔ la anw ka jamana dun y'a ka wari dɔw ɲini olu ma sɔrɔ oui mais après a ɲɛnabɔra o puisque u kun y'a fermer État kun ka wari si kun tɛ don est-ce que a faamu mais caman bɔra caman fɛn n'a la mais mun bɛ ka an sɛgɛn ça c'est le volet économique puisque n'i ye fɛn ta financement yɔrɔ ta o yɔrɔ dayɛlɛ la dɔɔni mais mun bɛ ka an sɛgɛn o ye volet sanction économique mun bɛ sen na o de ye jumɛn ye minɛn dɔw tɛ don est-ce que a faamu minɛn dɔw tɛ don n'u bɛ don u bɛ don ni corruption ni gɛlɛya ye est-ce que a faamu donc sanction in a ma fɛn comment dirais-je ama u kun y'a daminɛ ni elan min d'abord olu yɛrɛ siranna o ɲɛ filanan olu hakilila sanction mina kɛ cogo min na inconvénient mina kɛ cogo min na au lieu que a ka mɔgɔw pousser ka taa régime contre la k'a fɔ régime ma a ye délai di pour qu'on quitte ces sanctions a ye mɔgɔw bila compassion de kɛra ka régime yɛrɛ supporter encore de plus est-ce que a faamu donc i b'a fɔ sanction a effet contraire kɛ bon pour dire que yala sanction mina wuli a tɛna wuli moi je pense que ça va rester dans les mythes de secret puisque comment dirais-je au fɛnw fɛnnen don conditionné don fɛn dɔ de la mais an bɛ se ka sanction mun kɔni fɛn k'a fɔ vraiment nafa t'a la tuguni et que ça doit plus continuer ça c'est les sanctions économiques an kɔni ce qui est sûr et certain sanctions économiques bɛ wuli mais est-ce que les sanctions politiques maga bɛ k'a la ou maga tɛna k'a la puisque Mali kɔni ma se puisque il y a 3 grandes sanctions et sanctions bas saba de sanctions diplomatiques sanctions politiques ani sanctions économiques bon u ye sanctions économiques mun kɛra an kan a bɛ commerçants de sɛgɛn kosɛbɛ ani investisseurs ninnu ni minnu bɛ taa appel d'offre ni fɛnw nɔfɛ a b'u k'olu de sɛgɛn c'est vrai un citoyen lambda est à don mun bɛ ka k'a kana wuli puisque e ka fɛn e tɛ bɔ fɛn nɔfɛ mais an ka entreprise voilà très bien mais an ka entreprise minnu bɛ minnu international aujourd'hui olu b'a dɔn ce que ça leur fait perdre des millions et des milliards est-ce que a b'olu sɛgɛn bon olu dun de bɛ taxe ni impôt fana sara puisque fɛn dɔ conséquence dɔ bɛ yen e t'a ye bi ou bien à l'œil nu tu peux pas le voir est-ce que a faamu puisque jamana ka bon dysfonctionnement ma ko wari tɛ ka don nka jamana bɛ se ka juru ta cogo bɛɛ lajɛlen na mais a juru ninnu ça va a bɛ jamana bila dingɛ jumɛn kɔnɔ est-ce que a faamu donc pour dire que sanction kɔni ma effet puis a ma ɲa quoi pour dire a ma ɲa sanction taara à la précipitation et sous l'effet de colère puisque directement Mali ye proposition de 5 ans de kɛ o de digir'u la voilà u ma sigi ka miiri u ma temps ta u y'a sɔrɔ déjà pression communauté internationale ka pression b'olu kan fɛn caman caman donc olu fana bɛna k'u kɛ argument ye dɔrɔn ka taa sanction fɛn na très extrémiste donc a y'a effet contraire de kɛ Basaro ɲininkali principal min bɛ yen bɛn bɛ se ka kɛ mun kan d'accord Issa bɛn bɛ se ka kɛ fɛn dɔw kan i b'a dɔn ko depuis sanction fɛnɛ sigira CEDEAO ko sanction bɛ wuli ni an bɛnna ko dɔ kan mais de façon progressive c'est-à-dire il faudra comme Kourechi l'a dit tout à l'heure an kana sigi ko sanction bɛɛ bɛ se ka wuli peut-être bi sommet sen fɛ mais min ye embargo ninnu ye ani sanction économique peut-être que olu bɛ se ka atténuer de sorte que an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ cogoya min na maintenant mun de bɛ se ka wuli je crois que selon les dernières informations il paraît que an bɛ ka taa sur la base de 18 à 20 mois d'accord c'est-à-dire kuma b'o la et même hier je crois qu'autour de 13h 17h wagati il y a kunnafoniw ma jɛya mais dɔw ko Bundon nana mais dɔw ko Faure yɛrɛ nana Mali la il y a une personnalité une haute personnalité qui est arrivée hier au Mali avant ce sommet et ce matin le ministre fila taara aux alentours de 8h30 comme ça Accra notamment ministre des Affaires étrangères et ministre de l'économie accompagné d'une forte délégation de la presse notamment presse d'État donc ça veut dire que espoir B en tout cas pour ce qui nous concerne espoir B parce que b'a dɔn ko sommet tɛ anw kelen concerné a bɛ anw Burkina ani Guinée an bɛɛ de kan ka kunnafoniya an bɛɛ kun ka kuma de kan ka taa fɔ maintenant si je dois revenir un peu en arrière par rapport aux questions posées là ce qui a fait que ni bɛ jateminɛw kɛ on pensait qu'on allait s'écrouler sous fin na dɔw yɛrɛ tɛ ça parce que l'État a su gérer gestion ye jumɛn a gɛlɛyara anw ma sur le plan administratif parce que État y'a ta train de vie ramené jusque pratiquement à 15% de budget qu'ils étaient mis voté le monde bɛɛ c'est-à-dire État ka activité c'est-à-dire la réalisation ni fɛnw u y'a bɛɛ ramené aussi essentiel investissement foyi kun tɛ ka kɛ ka na seulement assurer les salaires le carburant est pratiquement comme on appelle la gestion administrative donc ni au kɛra sɔrɔ min bɛ yen a b'i permettre en fait ka vie un peu dans la durée je crois qu'il y a un mécanisme de kɔnɔ mais a ma taa gɛlɛya kɔ parce que comme il y a fɔ ni investissement tɛ
en Noumado, on a activité sur autour de l'État. Les grands marchés, on a déjà l'État de bas octroyé. C'est-à-dire, entreprise met fin, au-delà de ça, l'État d'État. Donc, si l'État n'accorde plus de marché, il va y avoir un entrepreneur. Au-delà de ça, sur le plan à l'international, il y a beaucoup de nos ONG qui ont énormément de difficultés aujourd'hui à pouvoir continuer à vivre. Mais qu'à cela ne tienne, un peu qu'avec quelque à ma quête, parce que l'État a su à travers Niemi ça nous est en train de vie ramener de l'État ramener pratiquement à 15%, on ne vit que de l'essentiel. Ça a permis à ce que en sera qu'à bon janvier là, ni canabila. Maintenant, ce qui est de l'amargo bébado, amargo keratogoto, émiable là-haut. Et c'est dans tous les pays au monde. Aujourd'hui, les Occidentaux avec amargo qui est russe, mais ils sont en train de souffrir de ces mêmes amargos, au même point que les Russes, bébé mais et Moromba qu'on a des gars Sénégabo, parce que ils ont d'autres moyens de pouvoir marcher au soro, aider sur Sigawaro là et tout là. Maintenant, au-delà de tout ça, je crois que le fait que nous sommes un pays central. Moi j'ai discuté une fois avec un commerçant à Komako ni commerçant le boroge dollar à Komako le gamino megado ngochugodi ako parce que mine folo minu nana ni à destination go Mali ou be bloquer nos ports là embargo c'est fait. Maintenant comme Mali Burkina mino bebete Mali fait fait. Donc ils ont fait la stratégie en disant que nous gamino mena on va rester en Burkina de toi. Or, Burkina n'était pas sous embargo. Burkina, nous, Bora Dakar, pouvait être mal les faits, Qatar, Burkina, parce qu'il n'y a pas de frontière directe entre le Burkina et le Sénégal. Donc, forcément, comme Burkina était embargo là, il faut qu'on me l'engage. Un commerçant m'a dit ça une fois. Donc, ça, c'est grâce aussi à la CDAO. Non, c'est exactement. Donc, ce qui faisait que nous mettons le Burkina là, c'est la d'année parce que l'État est miné. Bon, on a formé. Donc, je crois que aux stratégies, ils ont permis que les commerçants, certains commerçants ont continué, donc, on l'a témé. Mais nous follow, je crois que lui, il va voir sera alibi, je crois que c'est à des centaines de millions. Nous sera à Nicolas, Sénégal, Côte d'Ivoire. Mais mon chama yu kan korota ko amanga sanction yere wuli notamment mo ko munu ni olu yere be transition soutenue anga sanction wuli ma bon en kan son parce que ni ko be da irema peut-être que il be kuma do fo. Mais il faut comprendre que nous ne visons pas un vase clos. Peut-être que à méga baraché, à doga baraché, à ma fouille là, mais doga de tira ça là. Donc ça c'est extrêmement important. Maintenant, ni analyse que vous perdez frère, on analyse que nous perdons. Maintenant sanction à Kera à Nyana parce que a permis Beka Idano, Mali CDAO Beidano, voilà Beidano. Maintenant, sanction ou l'idée wajibi bi bela jenema parce que bea conséquences il n'a pas corrigé ni attends passer d'asera machumna sanction ma effet parce que ay kuna fonu sur ga bo fait Abidjan port là ko sanction bini le 9 juste quelques jours après oui les produits frappés c'est-à-dire que de l'interdiction d'entrer au Mali ou au Lissibon ka blakata autorité portière là c'est alors anga mogobe pour une fois là maintenant ils nous ont dit oui malien wole kasi c'est-à-dire que parce que Mali ni Abidjan porta le Mali est plus de 17%. Maintenant oui malien wole kasi c'est-à-dire tous les pays de l'interland Mali Niger Burkina oui wole kasi jamana ka na meteme on fait oui wole kosi bon ils ont dit aux Maliens voilà la liste des produits qui sont frappés par l'embargo. Donc, mais au tifo, ouvertement au tifo, ça fait bien comme ça, c'est les mesures. Parce que les pays, demandent nous payer que les gens. Antiségansiga, Burkina, Segana, Antiségansiga, Côte d'Ivoire, Segana, Antiségansiga, Sénégalais, Segana. Maintenant, bon, les chefs d'État, on nous a dit on y souvent en a dit réellement, c'est ce qui s'est passé. Donc, oui, à rencontre qu'ils ont dit au Mali, bon, voilà. Produit l'ici qu'on fait a yɛrɛ mɔgɔ bɛ jɔ produit jumɛn na a y'o coché an b'o bɔ a la donc maintenant fo bɛɛ ka fɔ k'a fɔ o bɛɛ de ye fɛn in nɔgɔya quoi donc au ka bɔ yen o ye par exemple quand tu prends le Sénégal Mali kelen de bɛ Sénégal port utiliser
sinon Sénégal kɛrɛfɛ dugu bɛɛ port b'a bɛɛ lajɛlen donc diyagoya ye o gɛlɛya a bɛ dɔ ka baara fɛ donc aujourd'hui ko in bɛ yɔrɔ min na sisan bɛɛ bɛ fɛ a ka wuli bon k'a fɔ ne kɔni n b'a jigiya k'a fɔ sanction bɛ wuli parce que an ye a mɛn kunnafoni di sɛbɛnw k'a fɔ ko hali UEMOA yɛrɛ fana kan ka taa ka rencontre kɛ yen nɔ donc komi c'est-à-dire an bɛ bila bariko kɔnɔ don min na UEMOA taara Accra dans l'illégalité maintenant parce que bon UEMOA yɛrɛ ta de digira na bɛɛ la parce que depuis an bɛ crise kɔnɔ depuis 2012 100 ans UEMOA ma deli k'i sigi ko an y'a ka jamana ye ka a ɲininkali kɛ bon mun de bɛ Mali la gɛlɛya jumɛn b'aw kan parce que gɛlɛya min bɛ Mali la ce qui est sûr c'est économiquement a bɛ jouer Mali ka taux de croissance kan a bɛ jouer Mali ka fɛn caman kan maintenant UEMOA kun kan k'i sigi hali n'a sɔrɔ olu ka fɛn bɛɛ ye wariko ye a bɛ jouer Mali wariko kɔni dɔ kan k'a fɔ bon Mali ka performance kun ye nin ye mais an y'a constater a bɛ nin san damadɔ bɔ a ka performance ye mais mun de b'aw fɛ yen nɔ mais UEMOA m'o kɛ o mais moi je ne peux pas comprendre UEMOA ka rencontre fɔlɔ sur le Mali o k'an sanctionner donc voilà pourquoi au bɛɛ de digira mɔgɔw la donc et des sanctions a ti fansi dɔ y'i sigi dɔrɔn parce que dimi ma o la a bɛ fɔ n'i dimina dɔrɔn kala kuma kala décision ta bon ces chefs d'État ye min kɛ c'est-à-dire que u ye dan sago n'i ye jɔ sen kojugu i bɛ taa bɔ i jalaki kan maintenant bi le fait que rencontre min bɛna kɛ CEDEAO bɛ taa UEMOA bɛ taa donc o indice fila de bɛ ne permettre k'a fɔ en tout cas sanction wulili bɛ daminɛ progressivement malaw fana hakili bɛ ma k'a fɔ k'a bɛɛ bɛ wuli a bɛɛ tɛna wuli parce que u bɛna wuli dɔɔni dɔɔni de maintenant anw yɛrɛ bɛ mun bila balance kɔnɔ pour que a ka wuli parce que il faut reconnaître que n'i ye an ka autorités ni CEDEAO lajɛ sama-samali bɛ kalo damadamani de nɔfɛ souvent je me pose la question pourquoi kalo damadamani ɲɔgɔn sama-sama bɛ o nɔfɛ si personne ne veut perdre la face ne ko cogo min na a bɛ t'o la ninnu fana ko cogo min na a bɛ t'o la donc maintenant il est temps que nous sortions de ça dɔ ka dɔ bila dɔ ka dɔ ta parce que bɛɛ dan dɔn sisan pour que an ka bɔ nin kɔnɔ rapidement. Basara an bɛ se ka mun bila balance kɔnɔ i n'a fɔ Bayita y'a fɔ pour que u ka sɔn parce que u fana bɛ fɛn dɔ de minɛ a mana kɛ cogo cogo anw bɛ mun bila. D'accord Issa il faut d'abord an ka faamu ko ɲɔgɔn bɛ kɛ bi a tɛ kɛ Mali dɔrɔn kama il y a le Burkina le cadre de Burkina et de la Guinée olu fana ka situation bɛ taa jateminɛ bi o de b'a to an bɛ a lajɛ kosɛbɛ sanction minnu dara an kan an b'a dɔn bi n'o y'a sɔrɔ juguya de kun ou bien ni ko wɛrɛ de kun parce que pratiquement Burkina ni Guinée bɛ phase min na bi avec des transitions de 32 mois à 36 je crois selon les pays donc an bɛna jateminɛ sisan je crois qu'hali UEMOA ka réunion Burkina ka situation fana senba de bɛ a la parce que hali n'i y'a ye sommet fɔlɔ min programmera n'o reportera parce que CEDEAO bɛ k'a ɲini ka kumaɲɔgɔnya kɛ ani ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ye durée min fɔ u ka se ka dɔ bɔ u ka transition waati cɛ la mais malheureusement comme a ma kɛ ten je crois que sommet la bi an bɛna jateminɛ anw ye nin 5 ans ni 4 années fɔ an gosira cogoya min na est-ce que Burkina Guinée bɛna gosi ni o bere kelen ye donc à la suite de cela je crois que an bɛ se k'a dɔn ko ninnu bɛɛ dabɔkun ye min ye n'a y'a sɔrɔ Assimi ko dɔrɔn de don ou bien ni ko wɛrɛ de kun maintenant an bɛ se ka jumɛn bila balance kɔnɔ isa an bɛɛ b'a dɔn a bɛ waati jan bɔ ko in bɛ waati ko dɔrɔn nɔfɛ an ko sommet laban min yɛrɛ kɛra sur le négociation laban min kɛra ni Burkina nana communiqué minnu kɛra des deux parties c'est-à-dire État ye communiqué kɛ ka détail baw di pour dire an nana 39 la ka na 33 la ainsi de suite fo Assimi yɛrɛ de ka jija y'an bila ka na 24 mois la ni CEDEAO ma sɔn ka bɔ ka 12 la mais kuma kɔfɛ kuma y'a jira ko CEDEAO tun bɛ frontière min kɔnɔ o ye 12 kalo 12 ka taa se kalo 16 ma donc depuis an ye facilitateur min ta n'o ye fort ye an ye fort ma sigi depuis lors a ye taa ni ka segin barika bonya ani jamana ninnu caman ni ɲɔgɔn cɛ donc bi problème bɛ chronogramme de nɔfɛ au-delà de cela o de y'a to a fɔ sanction tɛ se ka wuli a bɛɛ tɛna wuli n'an k'an b'an sigi nɔ k'an bɛ fili parce que au-delà CEDEAO ye jumɛn de fɔ même a communiqué fɔlɔ la ko CEDEAO bɛ wuli progressivement en fonction des avancées c'est n'u y'a ye transition bɛ ka taga kala taa ɲɛnɛbɔli fɛ au fur et à mesure an bɛ ka avancer au fur et à mesure sanction bɛ wuli dɔɔni dɔɔni ni ka taa fɛ donc o de senfɛ sa comme n y'a ɲɛf'i ye n ko bi an ye kunnafoniya minnu sɔrɔ kunun ni bi cɛ on parle de 18 à 24 mois je crois que o ye fɛn fɔlɔ min ye o b'a jira k'an ye kalo 4 ka taa se kalo 6 ma an ye o bɔ an ta la donc CEDEAO fana ye dɔɔni fana fara a ka 16 mois kan a ka 16 ka fila ale bɛ fila fara a ta kan anw bɛ fila ou bien 4 anw bɛ 4 bɔ an ta la 4 ou bien 6 anw y'o bɔ an ta la en fonction de an bɛna dɔn bi a bɛn kɛra min kan ni 18 mois don anw ye 6 de bɔ a la ni 24 don an ye 4 bɔ a la
Donc, ni au fin, mais au-delà de ça, je crois que comme calendrier de notre c'est pas une question de moi seulement. C'est agenda. Nous voici na amène comme amado trois semaines. Nous il recensement. Je crois qu'au baro damna bon, on peut que test follow de kera follow. Le baro quand damna c'est ça. Donc ni au baro damna. Je crois qu'avant ça mais évoluer kata ni faire quoi. Sori angu e fin chama ba muno fo kambe fe ko ke e kalo muganna ni walma san saba konnala ni afra ko kalo tan shegi est-ce que o be ambo pour que anga se ko luka o ambition be tami wala c'est ça. Oh kaba iba don en frère mi comme bi. Je le dis hein. Ni sommet flare do yomo tani sidi auta. Dawo. N'est-ce pas? Kubina kuma Malika, kubina kuma Burkina, kubina kuma la Guinée. Ce qui nous préoccupe beaucoup, oui, Malitadi. Parce que CDAO ni imo afleni. Ni organisation nous nyemoko munumbula. Ou lui des décisions en fonction des textes. Non. Francis de Kelembe Kamodo, c'est-à-dire que Macron, Mogodo be Macron boulot, ibento ibito nganga kuma fore parce que ni nem Francis ko kuma fo mamana ko kuma fo dro aw be kuma bonda. Parce que anga problème o uldi. Donc Francis de Kelembe kulu manipuler. Ni Français fait fort lui. Ou ka ala Français. Abeto dila. C'est pourquoi fin tara ankama comme sanction à texte facile qu'on ni organisation nous kono kaba. Binkani dan. Donc maintenant ne au défaut ni problème be anna. Coup d'état nous keko clé depuis le 18 octobre faut qu'on a blabila. C'est d'ailleurs ma foi Mali. Ni mi marqué. Faut clé. Ou clé djumé. Date de comment dirais-je là de mandat aurait été pour le mieux, c'est-à-dire kalo tan seki kalo mugan kalo sanduru aussi marqué problème béro djumé kaba ni au tek afo amale on de ko ngo Mali problème chama sur la kalafli la benko djugu de boulot désormais nous les Maliens ambe kalafli la beni ko nyuma ne fait qu'on nous donne le temps d'organiser des élections transparentes et les résultats issus de ces élections-là, que ça soit accepté par tout le monde. Au Kalafli, la benconnu m'a odé pour le mieux. Maintenant, ni sommet B. 18 mois, 24 mois, ni au de Fongo, Djabi Bene Boulou Kabon. 18 mois. Quel est Flanan Kaba pour que Angabo ni Gelaim Bela Gilenkono. Sanctions nous nous intéressés. Oui, sanctions économiques de politique Angasrato là. Ces militaires là, oui, Barake. Diplomatique ministre teta en fait ni teta en fait mais kaba Mali depuis coup d'état beka ke faut kana blabila et Mali mako djumé ça sanction politique comment je dis bien les sanctions politiques. Assimi n'a pas besoin d'aller en France ou dans les autres pays. On a un problème de Algérien. A te beaucoup de Katarosi. Donc, on a cette sanction politique. Maintenant, on a levé. Oui, il faut en 18 mois, en son nom. Maintenant, on a mis 600. Chronogramme ko, Kalafili Labé, on a Pomoka. On a dit dama. On a Nyapoke. On a fait on m'a pour moi. On a fait Kaba. Non, mais comment on est tiens parce que Francis, on a eu bon boulot parce que on a problème B. Toutes ces sanctions là. Quel intérêt nous on a, quel intérêt particulier nous on a à soutenir la France de notre pays. Voilà. Kalotani Segi Nanya, mais on y est fait un révision constitutionnelle qui est capable de communiquer. On a fait que l'on est Kalotani Segi Konawa. Bon, à Galen. Ou bien on a ambition. Bon, il va donc. C'est-à-dire, problème de CDAO ni à peuple quoi. CDAO be jamana munu peuple mais c'est un problème très complexe. Wa faut la CDAO des chefs d'État, n'est-ce pas? Que CDAO be président drone de Kolosi. Bon, par contre ni ala jefana yoro ni CDAO ko kabi dado jamana kono problème na par exemple dans la révision constitutionnelle en a merci puisque bi Mali problème yere merci qui dit. Oui, Mali Begata, président Congolo Tigafin Chamana maire ko problème de l'eau. Les développements là, ce sont les maires. Président local. Non, ça c'est un asiko là quoi. Amkata président Congolo Tigafin Chamana ka sur maire ko problème de l'eau. Le développement approximatif instantané ka agadam ne. Numéro buka baraka problème Chamana non.
Le président, il est l'international, l'armée, l'administration, ni premier ministre de l'occupation, il est politique élaboré à conséquence, donc, ni même communique non, jamais de la vie. On a problème, mais problème. Et ça va. Le problème, c'est un problème territorial. Il faut territorialiser les pays, travailler sur la territorialité des pays, et travailler sur les maires, ou des gens qui connaissent où Nakundo, où Kabaro, où projet monta approximativement. Donc, c'est genou de nos Franyonga, et de la mère et mécanicien genou Franyonga, formation de Mogata, relation dans les États-Unis, ou nous former, comme Naouduma. Mais, au lieu où ka donc a fɔ ni garage kalan ni ke mécanique kalan bɛ kɛ fɛn na ni jamana kɔnɔ ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ ka mécanique kalan k'u fara ɲɔgɔn kan k'u ka lisiw kɛ ka partenaire dɔ wele ka na u ka n'u former ka outils d'u ma ou bien k'u fɛn mais ka rôle de y'o ka fɛn mécanique garage ninnu yɛlɛma k'u kɛ entreprise ye ka na k'u kalan entreprise bɛ créer cogo di ka siraw bon siraw yɛrɛ tɛ ka occasion di mɔgɔw ma baaraw ka formation ni fɛn maire de ka rôle do état kɔni b'a accompagner état de b'a politique générale élaborer mais l'état n'est pas a tɛ se ka na k'a b'o bɛɛ exécuter c'est trop loin a ka jan o ma quoi donc un autre problème nous ça c'est des problèmes de gouvernance ça c'est des problèmes comment dirais-je de gestion étatique ni CEDEAO ko k'a b'a da don o la dɔrɔn i b'a ye souveraineté étatique bɛ tunu bon jamana dun bɛɛ ka souveraineté ka di ye donc i b'a ye o de la ni a ma se président ma ni président tɛ dɔrɔn CEDEAO tɛ se ka kuma donc pour vous dire que problème fɛn fɛn bɛ anw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ dɔw tɛ parce que nous n'avons pas de président démocratiquement élu hali sini que ce soit Assimi o que ce soit Choguel que ce soit quelqu'un d'autre si on élit un président qu'a fait président élu là les restes des programmes n'ont pas continuer là est-ce qu'il y a femme mais c'est vrai en la sécurité de Mouna aujourd'hui c'est de passer qu'à maire ou de ce qu'il faut la sur la député aussi sur la président président puisque en est fait mon et en excellence mon ça nous montre qu'en a green en quelque à faire nos camps puisque Assimi a sera à faire nos frangons tous les Maliens tournent autour de lui donc avec à tout en tant que sécurité institutionnelle pour le moment qu'a fait toi nous sigi yan tour gasser à l'air moi je suis pour est-ce qu'il y a femme mais le vrai problème entre nous et la CEDEAO autant que ama président de élu en CEDEAO amana stabiliser voilà on a problème yodé mais c'est que nous mais fin di comment dirais-je crédibilité dit en CEDEAO nous mais CEDEAO te mou fait c'est d'avoir des putsch des gens il faut militaire président nga sigi là nous mais on et puis la Burkina ni Guinée mou surtout particulièrement Burkina bi ka 36 mois ni fait nous demander c'est parce que c'est le Mali depuis que Burkina protégé tout de suite là il y a un accord entre le Mali et la CEDEAO Burkina va régler moi je te dis en 2 mois 3 mois la CEDEAO va régler le cas de Burkina bon je ne sais pas pour la Guinée puisque c'est encore pire ay fɛn dɔ bɛ yen nɔ Guinée delilen don embargo ninnu ni fɛn ninnu na o culture b'olu la et puis u ka adhésion CEDEAO la ce n'est pas une adhésion complète donc fanga dɔ tɛ CEDEAO la olu kan est-ce que donc pour dire que a kɔni bɛ caman bɔ ambition na ou bien a bɛ ambition bila an bɛ pyramide renverser c'est-à-dire on sera obligé maintenant ka dɔ bɔ ka jɛ fɛn dɔ kɔ mais le but an ni CEDEAO kɔni ka mankan bɛ taa ban yɔrɔ min na le jour où on aura un président démocratiquement élu. Aïe, Amita n'y a fait baro pour la. Fitini pour gagner bonne. Voilà, mais même en deuxième tour. Mais fait comme il faudra sourire. C'est-à-dire que c'est bon. J'ai l'impression qu'un peu quand focaliser 18 mois, 20 mois de temps. Mais 18 mois, faut le mettre maintenant. Mais au non, mais voilà, mais c'est ça le problème. Maintenant, aujourd'hui, nous n'avons aucune garantie. C'est ça aussi le problème. Nous n'avons aucune garantie qu'à fond qu'on fasse la liberté Asmini à Kamokono. Ça aussi c'est un problème. Non, mais j'arrive. C'est bon, non, Ikmana, ne m'a pas au tiers 18 mois, follow me temera. Amadon à l'élection, me gagne Minami. Qu'il est. Parce que Asmini Koumia, il était vice-président. Et Sadio Koumia a été président. Ministre. Et Ablay Maïga Koumia, ministre. Donc, Diao Koumba a CNT. Donc, ils étaient tous là. Et aujourd'hui, il y a fait Choguel Gakumata, Choguel go dossier Tchaman de bloquer les CNT là. Mais CNT Mourobe Moubaralaï. Et CNT qui est venu pour une transition. Mais ils ont le choix. Non, mais vous vacances parlementaires ni session ni intersession là, ils se comportent comme une assemblée normale et régulière. C'est ça tout le problème. Il faut leur dire que ce n'est pas une assemblée, c'est juste un conseil national. Vous êtes là pour toute la durée de la transition. Et toute la durée de la transition, il faut travailler seulement, il faut cravacher. Donc, si vous bloquez le niveau là, c'est-à-dire que vous donnez le luxe
kata vacances là kata nina session intercession non mais est-ce que session on m'a chaya au fait arranger parce que au bout de mais qui travaille est-ce que war de jamana ka session fait chaya parce que session que war de dit comment vacances mais c'est ça le problème et aujourd'hui non premier ministre il faut que je la bien ko texte ko dossier ka chaya au niveau là mais mon dossier ka chaya parce qu'il travaille pas et pourtant on va voir. Maintenant, c'est des questions. En tant que franco. Maintenant, aujourd'hui, si on s'attaque à la France, on est franco là. Mais il faut reconnaître que la situation des deux pays, Niaye et Sidaou et Nietou, quand Sorasito, Guinée et Fenguna, parce que vous êtes asymétrie. Ça aussi, il faut le dire. Donc, alors là, on m'a déjà allé faire Macron. Donc maintenant, nous anga abobo nyora nyaya abobo nyora mo parce que amia ka kuma mo ka fa maintenant pour sanction ka wuli et anga mo ka sra clenenta ka kuma kan jelen fo malio yi ani sidawo yi ça dit que kala philippe ken wakatu la on veut ka fo parce que nous aussi sra ta on a bora monter en puissance de l'armée on connaît oui ça c'est réel mais au confé mon écran au confé absolument rien qu'on le dise mais est-ce que Djamana c'est la tout ni kumana. Maintenant, ni sanction ils n'auront plus d'alibi qu'à Barakabala Farda parce que vous sanctions bien. Aïwa, en tant que fait. N'y a pas de bon. À toi, on bon. Anya est qu'à faire à toi, voilà la Punafundila, et le gouvernement n'y a pas à la casse, le ministre Mino Punafundila, et Rekakopuna. Malikura tasira jamukan kena kan ale de ye nafolo kasabi hakɛ dɔ fɔ ko o dira kunnafonidilaw ma kunnafonidilaw kɔni hali n'o y'a sɔrɔ a m'a bɔ a da justement k'a fɔ ko a wari tununa kunnafonidilaw y'a kɛ a kɛra kunnafonidilaw miiri i b'a fɔ k'a fɔ k'a ye jalaki de bin olu kan président de la maison de la presse ka bɔrɔlasigi kɛnɛ kan i tun bɛ yen wa n'i tun tɛ yen nɔ i ye mun tɔmɔ nin bras de fer in kan. Bon, ne comptais à ka baro kenekan, mais hier nena ere ñogon on a discuté. Et c'est à fond. Ni ñiningalu seme ala et puis nya ere ñininga akamo. Qu'est-ce que lui il a à dire? Puisque problème était aide à la presse que problème roba est comme une aide seulement à la presse, mais les gens oublient le côté constitutionnel. Les gens oublient le côté. C'est pas constitutionnel. Comment dire? Mais c'est une recommandation de la conférence nationale des mais c'est à valeur. C'est à valeur constitutionnelle. C'est à voir puisque l'animation démocratique. L'animation démocratique est à valeur constitutionnelle. Donc quand on dit constitutionnel, ça veut dire j'ai compris. C'est inscrit dans la constitution. J'ai compris, mais c'est une recommandation. Valeur qu'on a droit là, voilà, droit là. Souvent il va se texte fait fort, comment nommer capable unique. Mais il va se pratiquer c'est à valeur constitutionnelle. Puisqu'il y a une constitution siglée au monde c'est la démocratie. Bon, il va être à la presse, il y a esprit réel, puisque acteur démocratique bao et presse doye à la. Donc, à presse animé, qu'à wardo di presse il va faire partie politique pour faire fin tout donc au loubla, c'est qu'il y a barake gagna pour que l'animation démocratique puisse être une réalité. Donc, am se table là à valeur constitutionnelle puisqu'il y a démocratie et exercice de l'économie. Donc, les comment mon famou et faire un kumala et banjugu kumala, c'est-à-dire comme à il y a eu déficit de manque de communication de Kera. Puisque follow aide à la presse il va sur Warde Farangon ka wakati kele puisque ministre de la finance de Wardi, ministre de la communication de Wardi, président de Wardi pour qu'il y ait des presse. C'est vrai, il faut que les gens peuvent voir qu'à War la War c'est très minime quoi. Et je ne suis pas patron de presse, mais il va y avoir puisque moi je parlais avec un directeur de pub de BF2, principalement Abdelman Dougré. Ils n'ont jamais eu 1,5 million quand il faut aider la presse une flaque, oui 1,5 million allez en tant que patron de presse d'un BF2. Et c'est donc il va donc c'est une valeur d'abord c'est très très insignifiant. Mais en grosso modo neni Banjugu Kakuma Konala ce qu'il m'a montré, c'est-à-dire allons de l'avant. C'est vrai, Wari Mounou Fora Donana. Et c'est la femme Donana à Donata Mouna à faire nous donner nous. Au comment elle est parce que moi j'ai même vu des morts de frustration à cause du fait qu'il n'y a pas eu de communication au préalable qu'à fois amener une quête et demander un peu l'accord des gens. Au contraire. Mais à l'arrivée, Banjougou Nani Sanché, c'est vrai, on a profité d'un peu de la situation de la transition pour que précis et fait modification entièrement apporté presse là. Moi-même j'ai participé à la relecture du cadre juridique des documents de la presse en clé nani clé duru nyona kala. Donc
et à Konema aujourd'hui, projet de loi, comment dirais-je, Tabalikan, au niveau du CNT, avec 3 projets de loi. Et 3 décrets Fanabi. Et puis, décret, il y a cette question de prendre aide à la presse qui a amélioré, c'est-à-dire qu'à en valeur quand même juridique, qu'à faut quota de flé, qu'à dit presse. Il va faut, comment dire, voilà, que ça ne dépend pas seulement de la volonté du souverain du jour. Il va que Saraka quoi. Or, rien n'est défini, aucun cadre juridique n'est défini le truc. Mais, par exemple, lui, projet de loi qu'on a là, projet de décret qu'on a là aujourd'hui, c'est pris qu'à faut 0,025% du budget national qu'on a alloué comme aide à la presse. Et après, en revanche, la cadrage, et puis on ne va même pas observer qu'à l'aide. Puisque pour que, en tant que presse, aide à la presse qui a accordé Emma, disposition d'ordre, il faut que ce soit rempli. Par exemple, il y a un journaliste qui a blindé les conditions, il y a un et puis il y a un salarial, un salaire qui est vraiment suffisant pour la dignité humaine. Parce que souvent, il y a un journaliste qui sera, ou d'autres sera. Donc, c'est un peu le truc. Et puis, son message principal, c'est qu'aujourd'hui, il fait un projet de loi, comme le Premier ministre du Cour de cette année, donc, à la presse aussi, de prendre son sort en main et de amener à droit à revendiquer. Donc aujourd'hui, de revendiquer nous-mêmes notre propre. Ni kuma yi a kuma tanga sengi cara ne yɛrɛ bolo a tun tɛ nin si kun bɔ parce que gouvernement ko u ye 600 millions et quelques de 2018 à 2022. Voilà. 2021. Oui, voilà, c'est ça quoi. Donc, mais ni ali Banjugu ka document lagɛ, effectivement c'est 602 millions. Bon pour l'homme ni a ma fɔ mɔgɔ y'a dun, mais et pourtant c'est à dire que wari dɔw donna, je crois 50 et quelques millions, 34 et quelques millions, 97 et quelques millions, n'i y'a bɛɛ fa fitini de b'a ɲɛ 200 millions. Mais au 200 millions donna ko o tɛ tilali kun bɔ o bɛɛ bɛ yen, mais o kuma ma fɔ mɔgɔ ye ne kɔni m'a mɛn. Mais au même moment ni an ka a tɔgɔ fɛncɛriw bɛ kuma, u b'a fɔ kumakan jɛlen na k'a bɛ san 3 bɔ ko aide à la presse tɛ ka kɛ. Bon aide à la presse tɛ ka kɛ, mais min bɛ ka don n'a man ca a y'o kuma fɔ kɛ. C'est ça le problème. Donc c'est vrai que niveau gouvernement quoi bɛ san 3 bɔ aide à la presse tɛ ka di, ale dun bɛ ka fitini di. Si le discours devient récurrent, seulement mɔgɔ ka da la k'a fɔ effectivement foyi tɛ ka di presse ma, mais gouvernement fana bɛ bɔ k'a fɔ non, c'est pas comme ça. 600 millions dira. Donc maintenant si 600 millions de dira presse ma et donc au-delà voilà, maintenant antita moi personnellement le gouvernement accusé parce que ça fait al Banjugu yɛrɛ ka intervention na kuma caman a b'a fɔ ça va beaucoup maintenant elle a fitini bɛ ka di o fɔ kɛ. Il faut le dire. Oui, il a manqué de communication. Voilà, donc maintenant, ni gouvernement pour se défendre, à cause de 2018 à 2021, ça fait 3 ans. Donc 600 millions dira. Maintenant, aux 600 millions, c'est vrai, donc là, mais il faut qu'à focus, nous, donc, on diminue fou là, quoi. On diminue fou de où? Personnellement, ne bolo diminue fou de parce que mimbe, à moi, comment de faux. Bon, mimbe qu'a dit à Macha. Faut, il m'a dit, voilà. Mais il faut m'a dit au Tikelé. Parce qu'il y a 58 et quelques millions, il y a 200 millions là. On ne peut pas dire que 200 millions c'est rien. Et dire que 3 ans, il m'a dit. Non, ça aussi, au fenêtre de communication, ça c'est faire la mauvaise foi dans la communication. Maintenant, le problème c'est quoi? C'est-à-dire qu'elle est la presse, il y a un dossier fait là. Il faut vraiment des critères sincères. Parce que Warimbe Takakla, non, avec des journaux d'Oma, tiens, on nous est manquant. C'est tout boulot, journaliste tout boulot, ou des journalistes ça, ou tu fouilles. Maintenant, il faut des critères. Et maintenant, on y a un dossier fait la budget national là. Et le montant devient conséquent. Si le montant devient conséquent, al Castro, le gouvernement peut imposer, c'est-à-dire que FICA et Fancy, un document. Voilà. Depuis hier, je cherche le nom de. Voilà. Donc, il faut aussi. Donc, Charles. Ah, oui, non, voilà. Le truc des journalistes. Voilà, le truc des journalistes là. Donc, il faut aussi. Maintenant, parce qu'au BA, maintenant, patron de presse ou Banano a signé.
parce que nous avons signé, c'est comme c'est un engagement au journalistes au bout sera au bout dans les conditions à d'autres et donc mais il faut ça. Mais quand tu as de la claque la mort ne kon bolo et ne journalistes ka dimi ka fudini ka fait anga yere de jala il faut parce que on ka discours mania on ko gouvernement foi que ça va kono alors que gouvernement est donc 600 millions dit au 600 millions war do rebe o ma utiliser folo bazaro. D'accord, je crois que ça n'est pas familial. Ni problème de texte problème ni application non texte parce que texte c'est rare ni me wajibi à bec. Quand une dame n'a comme approche de conférence nationale là où la presse a été reconnue, c'est la presse est reconnue comme utilité publique. Utilité publique mi ganga de jamana fait. Au début 200 millions de médi. 200 millions chaque année. Je crois qu'on a fait 98 waratine. Bon, comme presse, il va dans organe qu'on va créer, ainsi de suite. Donc, on a 98 euros, il y a 200, on en a 300 millions. Mais sauf que. Convention collective. Sauf que, quand bébé Yoron Minga ça, il n'y a pas papier fouetté. Il m'a obligé qu'à vous 300 millions d'îles Wadjibé 100. Je crois que c'est un peu là où le bas blesse, c'est-à-dire qu'au bébé Gela, bébé sur le road là. Donc, 300 millions nommés, État badé, comme Kouéché avait dit, c'est-à-dire au bon vouloir du frère du jour, en fait. Parce que Nimi Djara, ministère ni présidentiel, parce que Warbe Blanc nous fait des dispositions. Ministère de la communication, mais de présidentiel, d'affaires. Avec la bon, information sur une entité fladée. Communication, présidentielle. Non, est-ce que financier? Moi, financier, mais selon les infos que j'ai reçues jusqu'à hier soir. Donc, voilà, nous mettons Wardi, c'est-à-dire une présence de Dodi, communication Madafa, Warbekla. Et dans la plupart des cas, commission MES qui s'est pilotée par le chef de cabinet du ministère. Et d'ailleurs, le dernier, Min Clara, nous, 2018-2019, dont le montant s'élève à plus de 361 millions comme ça. Eric Ideo présidé, l'actuel directeur de Alassane Djomele qui est l'actuel, Min Clara, 2018-2019. Maintenant, comme il y a du Menka, parce qu'avec Maison de la Presse, nous, et Fetcherou, nous avons beaucoup là, que c'est 300 millions, Min Clara 10 ans ou ça. Donc, imagine, al 2018-2019, ni 300 millions, flafra avec 600 millions. Oro Flavien Falan, c'est 361 millions. Donc, chaque fois que il fait d'antika papier, on parle d'un complet Mimowar Madafa. Et dans ce montant, Niwar Clara, chaque entité fladée de la maison de la presse, là, nous est ACEP en Urteli. Warbe Clan fladé de Nyogoche. ACEP précis écrit Mogoga Warishiri, mais Urtel ou Radio Warishiri. Mais sauf que Niwar Clara, ni Kenla Bebekla 15 millions de la série. Maison de la presse pour qu'elle fonctionnement. Exactement. Voilà tout le problème. Maintenant, Warminou Meka dit, Maison de la presse, comme ils ont, je crois, 6 à 7 personnes mis gérées chaque année, donc, au lieu de la gestion des Kenny au montant, en espérant que Domnani commission Sigira, ni commission Sigira 600, Warbe, au lieu de Warmganga Sigi, c'est les 30 millions là, on va bon à la. Ma femme. Donc, on va boire les 50 millions ni war mégadi, on va boire. Voilà un peu là où le bas blesse. Maintenant, comment Koutiena? C'est parce que ACEP a été reçu par le Premier ministre. Et d'ailleurs, au rencontre n'est pas resté même pas prévu qu'à médiatiser. Et malheureusement, qu'à médiatisera. Maintenant, il faut que 600 millions dira. Au lieu de Nassan, parce qu'ils sont membres, au lieu de Urtel de Dobi, qui sont membres de la maison, il faudra que 600 millions, plus de 600 millions a été donné. Or, Warteka dit maintenant là où va l'argent. Je crois que c'est là où ce problème le fait. Parce qu'on est premier ministre de ACEP, parce que Bassiri a démissionné de l'ACEP. Maintenant, l'actuelle l'équipe dirigeante, nous, le premier ministre a rencontré. On rencontre des CV, ils ont parlé de problèmes de financement. Et pourtant, quel mec a fait, on a donné plus de 600 millions. Au 600 millions, voilà le problème. Maintenant, tout le problème de loi et de presse. Parce que là, vous savez même Mali Charia, c'est bien le cas. Qu'on a 300 millions de presse chaque année. Car c'est des charrettes. Je crois que là où le blocage est, on n'allait pas. Et d'ailleurs, maison de la presse, actuellement, les lois qui sont en vigueur, au lieu de demander d'aller sur 0,01. 0,01. Non, 0,05. Ou de la ligne à long terme. Mais processus là, mesdames, les deux là, 3, 4 ou 5. Alors, on va faire une convention collective, on a signé.
baarakɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen bolo k'a yira k'a fɔ k'i b'i ka baarakɛlaw bila ni condition na i b'u dɔn amɔna i b'u dɔn donc mɔgɔ caman y'a dɛsɛ caman kɛrɛnkɛrɛnnenya journaliste Kassim ni Saxi ninnu bɛɛ y'a caman sori Kaba d'accord maintenant comme wagati sera mais franchement mena wuli ka bɔ tabali ka fɛn ba ton kɔnɔ parce que ngan ka ni jaabi n'o ye Payitaw ye CNT ani assemblée ka baaraw CNT ni assemblée non il m'a tendu non ne tɛ kuma mais c'est tout dans mon congé là Payitaw je vous en prie Ismana j'ai voulu parler ne ma kuma kaba ko ko no clambe madima fait pas madima ma donc en continue ni témoin donc menta to oro la mais maintenant il faut qu'il ka do mena wuli ka femba to ngono parce que nyanta la ka fo taxi kunte min be différence ba ira ka fo ko CNT gestion walma aka bara différence ni assemblée nationale ko différence plaît donc vraiment mena wuli ka bon net na biskike ntena biskike beba donc la presse c'est le quatrième pouvoir. Ibo kalama. Comme il bebo kalama. Donc nous be kaba. En kakan ka blam minando kono. Ne ba min fo. Wori min be ka di. C'est-à-dire fente ka foko grebuare te quoi. Anna kakandi. Jamana démocratie jamana o jamana pour que démocratie re ka sisi akata bala ka famia akase ka sanga soro. Munu be kuna foni di il faut que ka condition kono. Donc dire que wori bet lata critère ou betan c'est pas aujourd'hui que word dil damnena net na mo bisigi mais je crois que il est temps aujourd'hui gouvernement ka do ka fo président ni kaka anga do anga sera sibolo sans akaduma mais il y a eu déficit de communication entre le ministre et puis la presse. Le ministre il a mal parlé, il a mal communiqué. Moi je reviens là-dessus encore. Familial Bolia Bella Djelembe Kunafon Ditoli. Aïwa, Ambe Afoka, Awalmado, Ambado, Wakati Corona, Anga Tem Labang, Betaliga Party Politica, Namba Leduta, Dokunata, Ambado, Angata, Sija Okonala, Kanakma, Amba Foka, Awalmado, Kafoli Badi, Kanumba Bella Djelema, Julu Sizogo, Parti Président de Ambafo, encore Kassim, Ambe Afo, Al-Husseini Touré. De ale kunafundila ye ambe afo bela gelemba do sax la kulbi ambe ifo aba ana demba ambe foldaw ma balo ka bo PDS la Musa Balo ambe ifo ki wali mbado kanu mbako bela gelem fo almami sangata ORTM na ambi fo bamsa Sisoko Jokolo Joka ifo Mohamed Karambe Orange la afolidi au bela gelema au ka ambe dogo kun were ni jamuga kelen kan wasala.